sallallahu mɔgɔ min y'i ka misiri jɔ ko ne ka misiri n y'a jɔ sunna de kama a yɛrɛ k'a fɔ a la fana ko sunna misiri i bɛ taa saliw de kɔnɔ wa ou bien mɔgɔ minnu ka anw ka misiri jɔra anw ta an'an ka yɛrɛ sago ani an ka laada an bɛ cogo min ni min bɛ fara an kan o cogo la i ka fara an kan n'i tɛ fara an kan o cogo la anw b'an cogo de la an tɛ yɛlɛma min ko n ka misiri fila jɔra sunna misiri taa sali sunna misiri la depuis min jɔ dɔ a y'a fɔ k'a da kan ne ka misiri jɔra ciden ka bato cogo de kɛ k'a kɔnɔ misiri min jɔra hɛrɛ ni ala ɲɛ siranya kan taa saliw de kɔnɔ misiri min jɔra bidiya de kan ni yɛrɛ sago kɛ yɔrɔ tɛmɛ kan misiri kɛ mɔgɔw bɛ ɲininkali kɛ ka caya ko ka tɛmɛ misiri la ka taa misiri la ko a man ɲi i ma tɛmɛ misiri la i tɛmɛna mɔgɔ de la ka taa mɔgɔ la misiri ye bɔgɔ ni simaw de ye mɔgɔ ma tɛmɛ misiri la ka taa misiri la dɛ mɔgɔ bɛ tɛmɛ mɔgɔ de la ka taa mɔgɔ dɔ la e tɛmɛna misiri dɔ la e tɛmɛna mɔgɔ dɔ la misiri dɔ la ka taa misiri dɔ la i taara min sɛgɛrɛ misiri dɔ in na o e tɛmɛna misiri min na n'a b'o kɔnɔ i bɛ tɛmɛ a kan wa han i tɛ tɛmɛ a kan o mais i tɛmɛna mɔgɔ de la i ma tɛmɛ misiri la dɛ i tɛmɛna mɔgɔ de la ka taa mɔgɔ dɔ la awa ala yɛrɛ y'o fɔ kuranna kɔnɔ a y'a ka ciden yamaruya n'a ye masjid Quba minnu y'a dila ŋaniya man ɲi mɔgɔ ɲuman tɛ tɛmɛ wulu la kana jɔ a la masjid Dirara kana jɔ a la dɛ kana salila kɔnɔ masjid Quba ka mɔgɔ de ye mɔgɔ ɲumanw ye olu de ala ɲɛsirabagaw taa sali u fɛ o de y'a to dɔnnibagaw ko nin aya y'a jira an na ko mɔgɔw ka ɲumanya n'u ka lahala bɛ se ka yɔrɔ dɔ valeri don yɔrɔ dɔ la ka tɛmɛ yɔrɔ dɔ kan mɔgɔ ɲumanw yɔrɔ dɔ la u bɛ se ka valeri don yɔrɔ dɔ la ka tɛmɛ yɔrɔ dɔ kan ni yɔrɔ dɔ bɛ mɔgɔ juguw de bɛ yɔrɔ dɔ bɛ mɔgɔ ɲumanw de bɛ mɔgɔ ɲumanw bɛ valeri don yɔrɔ dɔ la ka tɛmɛ mɔgɔ juguw kan ni sunna bɛ yɔrɔ min a bɛ valeri don o yɔrɔ la ka tɛmɛ bidiya bɛ yɔrɔ min masjid Quba ka mɔgɔ ciden ye ala yɛrɛ bɛ n'u i tanu mais masjid Dirara ka mɔgɔ ala yɛrɛ y'u lagosi yɔrɔ dɔ ɲuman min bɛ kɛ a kɔnɔ a bɛ se ka valeri di yɔrɔ ma ka tɔgɔ ɲuman di yɔrɔ ma yɔrɔ min fana ni juguman ni bidiya bɛ kɛ a kɔnɔ a bɛ se ka tɔgɔ jugu lase yɔrɔ in ma o de filɛ nin ye sinon masjid Dirara a dilala ni bɔgɔw ni fɛnw dɔn masjid Quba a wagati a fana dilala ni bɔgɔ kelen dɔn mais mun ye masjid Dirara lagosi mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ mun ye masjid Quba tanu mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ donc mɔgɔ ma tɛmɛ mɔgɔ la dɛ ala fule k'a fɔ ciden ye mɔgɔ ma tɛmɛ misiri la dɛ ala fule k'a fɔ ciden yɛrɛ ye masjid Dirara kana jɔ a kɔnɔ kana sali a kɔnɔ masjid Quba sali o kɔnɔ ala yɛrɛ y'a ka ciden tɛmɛ misiri la ko ka taa misiri la n'aw b'a fɛ mɔgɔ kana tɛmɛ a kan a fana k'a ka lahala ɲɛ kɛ a ye baara kɛ ala ta ka kɛ a ka baara kɛ ciden ka sunna ka kɛ a k'a ka lahala ɲɛ mɔgɔ tɛ tɛmɛ aw la mais n'a ka lahala man ɲɛ aw tɛ ala ta kan aw tɛ ciden ka sunna kan aw ko a b'a yɛrɛ sago de kɛ misiri kɔnɔ mɔgɔ bɛ tɛmɛ aw la ala yɛrɛ de k'u ka tɛmɛ aw la fana la taqumu fihi abada la masjid usisa